Folini walimano amoke ko di belajilema ye anka dokibaru wati sele biyetene juin kalo kleta anikla samba fla ani mugani saba anka bi wati bita konnala amina nadu dimana shara suma kurami ni ale baro yoro ko limbe sina wati wali fikita ko ulu yoro barake kabeni kunu dimashi juin kalo kleta anikla na nda alisa ameto sharia sumba kura ale ukumere koni konna la fanga nyito mimbe nonui adepe malibai batom mimbe banamba uluye ulika joni chesiri barake nimatu wa sharia sumba kura malidum krengen la banamba ko ulube sega kono kumare koni tuma ulika jomi kirai anga mak mekene kamina da ulika kabui ameta CMDT konna la bai ka ko wari kunu kumando koni angira ni no ku baro kabeni ko tugere koni fangati la ko chesiri barake mimatu maanya kilo besika majala kilo besika kutuwa amina ndado lanka wolol ko nana ka foroka meta jamana ko ka frafina frajila tibora muna yudu soro amuru ambe belajile fu ka belajile wala nyundo iba fo anya foto amina anka bakuruba ko nala ka beni mali shara sumba kurami ni alere ko ni bolodale re ko ni do mimatu malidu mesekata uda akilna fu aka noye laselier awo ani ayi o bara kun folo olu yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya fintigilakaw olu kɔni ye u ka min ye kalafili baaraw kɛ a bɛ fɔ min ma vote par anticipation olu ye baara ɲɛbila baaraw kɔni ye o kɛra ka bɛn ni juin kalo tile 11 san 2023 ka daminɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka lakana ani finitigikɔrɔ olu ka ko bɛɛ lajɛlen de kɔni ɲɛnɛbɔli ma ale ni chef d'état major n'o ye finitigilakaw olu ka baara ɲɛnɛbɔbaga a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ garde national yɛrɛ kɔni na wa ale ani minisiri n'o ye Sadio Kamara colonel fo ka taa se colonel Famuke Kamara ale gardu olu yɛrɛ kɔni ka maa ɲɛmaaba ye olu ka vote baaraw kɔni bɛɛ kɛra ka bɛn kunu sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 o tɛmɛlen kɔ ni miniti 30 yɛrɛ kɔni ye a kɛra maa caman wɛrɛw yɛrɛ kɔni ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko inspecteur général des armées service général ni ale général de brigade Brahima Jabate fo ka taa se chef d'état major général armée ni o ye général de division Umaru Jara ani finitigilaka maa caman olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan wa ninnu ka baara ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra wa kalafili so yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka a kɛra maa caman yɛrɛ kɔni fana ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ garde yɛrɛ maa caman na fo ka taa se Mali finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni maa caman yɛrɛ kɔni ma i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na halisa an bɛ to sariya sunba ale hukumu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Yeli Vision ale taara fo Banamba kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa min bɛ tali kɛ fanga ɲinitɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o ye ADP Maliba ye ale ye maa ɲɛmaa minnu bɛ Banamba olu ye tabale gosi yaasa sariya sunba kura in a bɛ se ka ɲɛfɔ malidenw yɛrɛ kɔni ɲɛna cogoya min na o baara kun bɛ sen na nka baara in ye tile fila baara ye ka bɛn ni karidonya ye ni o bɛ tali kɛ juin kalo tile 11 san 2023 baara in a kun bɛna cɛ tuguni n'o o ye tarata donya yɛrɛ kɔni ye juin kalo tile 13 tuguni o fana bɛ kɛ ɲɛfɔli min n'o bɛ ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dugutigilakaw yɛrɛ kɔni ma min b'a to sariya sunba kura in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka dɔn cogoya min na n'an bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dimanche don yɛrɛ kɔni ta la n'o kɛra ka bɛn ni juin kalo tile 11 ɲɛfɔli yɛrɛ kɔni kɛra nka kɛnɛ in kan Banamba ye nin nɔ min bɛ tali kɛ fanga ɲinitɔn ADP Maliba a maaba caman kun bɛ ka taa se mairie ale ni conseil régional ninnu maaba caman yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ in kan nka a ma bɔ kɛnɛ in kan fiyewu fo an ka ɲininkalikɛla n'o o ye Salifu Tarawele ale k'i gɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la honorable Mamadou Fa Senpara ka se ka ɲininkalikɛla la ale ni Abdoulaye Jabate ni ale yɛrɛ kɔni ye président du conseil régional ye an bɛ jɛ an b'o lamɛn Salifu Tarawele ale ka micro la. Parti politique ADP Maliba ale ka wasaden min sigilen bɛ Banaba ni an ko a ma ko honorable Mamadou Fa Senpara ale ye barolasigi ni a ka tɔndon ye ka bɛn ni karido ye juin kalo tile 11 san 2023 Banaba dugu kɔnɔna na o barolasigi hukumu kɔnɔna na o kumana fɛn min kan o de ye sariya sunba kura min nalen don an fɛ Mali kɔnɔna na yan nɔ ka ɲɛfɔli kɛ a ka mɔgɔw ye walasa u bɛ se ka faamuya a ka parti mɔgɔw fɛ cogo min na ani jamana kɔnɔdenw fɛ cogo min na o kɛnɛ ka Banaba n'a ka marabolo caman mɔgɔbaw kun bɛ kɛnɛ kan o dɔ bɛ tali kɛ Banaba dugutigi ka représentant na o kɔfɛ fɛn min ye Maire o fana kun bɛ yen nɔ Bɔrɔ maire kɔfɛ Tubakoro maire kun bɛ yen nɔ fo ka taa se Mamadou Fa Senpara ale kɔfɛ conseil régional fana ɲɛmɔgɔba kun bɛ yen nɔ fo ka taa se Banaba mairie ka premier adjoint ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kan. Alhamdulillah rabbil alamin ne tɔgɔ ye Mamadou Senpara o bɛ n wele Fa ne Banamba ADP Maliba secrétaire général ye ɲininkali min kɛ alhamdulillah an ye ADP Maliba wuli ta ka sababuya kɛ an bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'o ye ADP Maliba ye
u ka wuli ka jɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛliw constitution baara in na u y'a yira an na k'a fɔ vraiment u y'a ye u ma baasi y'a la. ADP Maliba fana ka jigiya belebeleba dɔ ye ɲɔrɔn serifukɛ n'o ye an fa Abuye Hayidara ye. O wulila ka s'a fana ma k'a fana ɲininka a y'a yira k'a fɔ a ma baasi ye a kɔnɔ. An yɛrɛw bɛ dugu min na n'o ye Banamba ye o dugutigilakaw n'o y'an faw ye olu fana ko u wulila président y'u wele u taara a fɛ yen nɔ a y'a yir'u la k'a fɔ mɔgɔw kun bilala constitution baara la u tilala u nana d'ale ma u y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ olu bolo a ka ɲi olu kɔni jɛna n'a ye. Dugutigilakaw fana ko ni président ni a ka mɔgɔw jɛra ni min ye olu fana jɛna ni o ye. O bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan o ye anw fana bila an fana ka u dɛmɛ a baara la a bɛ se ka ɲɛ sira min ka politique ma an ka jɛ k'a fɔ ko an ka mɔgɔw ka wuli ta a kun dɔ ye. Alhamdulillah baara tɛ yen nɔ ko gɛlɛya tɛ min na gɛlɛyaw bɛ se ka ye a la k'a sababuya kɛ mɔgɔw yɛrɛ ka faamuya cogoya ye k'a sababuya kɛ insécurité yɔrɔ ye parce que ni anw ka mara ta k'a lajɛ commune 9 don. Commune 4 bɛ yen nɔ basigi ni hakilisigi bɛ olu la dɔɔnin mais commune 5 bɛ yen nɔ gɛlɛyaw bɛ olu la yen nɔ yɔrɔ école datugulen don vraiment papalikɛla ninnu ka munumunu ka ca yen nɔ olu la gɛlɛyaw bɛ se ka sɔrɔ olu la mais an bɛ kɛ ka solution ɲini an bɛ se ka fɛɛrɛ minnu tigɛ u ka yɔrɔ fangama caman ka se ka wete k'a sɔrɔ baasi ma kɛ a la baasi m'u sɔrɔ olu n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw kɔni b'ara mais olu bɛ gérer de an sigilen tɛ an bɛ kɛ ka solution ɲini olu la yan'a don cɛ inchallah. Bon bi sɔgɔma in na an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli di Banamba Cercle politicien bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔma in na an nana Banamba Cercle la n'o y'an ka cercle ye an nana ka na campagne na en même temps ka constitution yɛrɛ ɲɛfɔli kɛ maaw ye o kama an ye wita kun min na parce que n'i ye jamana in ta k'a lajɛ bi constitution fɔlɔfɔlɔ min dilala a dilala dilancogo min na a kɛra an bɛɛ lajɛlen ye ni min filɛ nin ye a dilala dilancogo min na an bɛɛ b'a bɛɛ fara kalama gɛlɛya dɔ tun bɛ kɔrɔlen na o gɛlɛya ninnu fana parce que ɲɛmɔgɔ dɔw tun y'a laɲini kɛ ka se ka gɛlɛya ninnu bɔ a kɔnɔ kuma se n'a ma ɲɛ ko an taara régime transitoire de la anw ka jate la olu ye hakilina min di jamana kɔnɔden fanba fana y'o hakilina ye accepté ne bolo kun t'a la n'an tɛ se ka taa wita o de kama bi an nana ka na an ka dɔnniw fara ɲɔgɔn kan Banamba yan nɔ pour que k'a f'u ɲɛna an ka parti ko ka wita an yɛrɛ fana bɛ o wuli kelen de kɔnɔ gɛlɛya fitinin fɛn fɛn b'a kɔnɔ an hadamadenya ka ko bɛɛ tɛ se ka taa ni gɛlɛya t'a kɔnɔ a dafalen tɛ o dafabali ninnu an b'a ɲini ko ɲɛfɛ n'a bɛ se ka falen cogo min na a ka falen mais nin kɔni constitution vraiment an ka wita pour que an ka jamana a bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ parce que bɛɛ b'a dɔn bi an bɛ ka baara caman kɛ ɲɛmɔgɔw bɛ ka baara caman kɛ mais a bɛ comme ni sanji kɔrɔ wɔsi ni constitution ma falen fɛn caman bɛ yen nɔ o tɛ se ka sira sɔrɔ n'a dun ye sira sɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye an ka jamana bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ o de kama an nana bi k'a fɔ an ka mɔgɔw ye u ka wita et an ye base fana ka hakilina tun y'o ye an kɔni nana ka na mais base an ye comité bɛɛ wele sous-section bɛɛ wele section bɛɛ wele parce que o fana nana o fana ka hakilina ye o wuli kelen de ye parce que bɛɛ bɛ jamana kunnafoniw kalama u ka hakilina fana kɛra o wuli kelen de ye o la baara ka nɔgɔ an bɛ dugawu de kɛ le 18 n'Ala sɔnna a ma Banamba Cercle kɔnɔ vraiment bi b'a remporter 100% inchallah merci beaucoup. Siga foyi t'a la sariya sunba kura in ale baaraw tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a min bɛ tali kɛ CMDT ni ale Mali kotonko a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na kɔɔri an b'a fɔ ten kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi an bɛ waati min na wari min yɛrɛ kɔni yera yen nɔ ko o tununa a bɛ t'i jɔ fɔ 600,000 ani a ɲɔgɔnna si la maa fila siga kelen bɛ minnu na olu yɛrɛ kɔni kun minɛra ka se ka u yɛrɛ kɔni bila bɛrɛ la bɛrɛ in kɔnɔna la dɔw yɛrɛ kɔni kun ye a laɲini ka ale yɛrɛ kɔni bɛ dankari kɛ a yɛrɛ kɔni ni yɛrɛ kɔni na nka i b'a ye k'a fɔ halisa ko in bɛ daminɛ waati min na min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CMDT a ma ɲɛma minnu tun bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni kun sigara waritunu na waritunu min n'a tun bɛ t'i jɔ miliyɔn damadɔ kɔni na ni o bɛ taa 40 ɲɔgɔnna si la nka jateminɛw olu yɛrɛ kɔni fanga bonyaden a yera k'a fɔ wari min yɛrɛ kɔni tununen filɛ a bɛ t'i jɔ fɔ 1,600,000 kɔni ɲɔgɔnna si la nka siga kelen bɛ maa minnu na olu yɛrɛ kɔni minɛra ka se ka olu yɛrɛ kɔni don bɛrɛ la k'u t'u ka bɛrɛ la dɔw kɔni kun ye a laɲini k'ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka k'a bɛ dankari kɛ a yɛrɛ kɔni a ni yɛrɛ
yɛrɛ kɔni na bi nin ko in a bɛ dogo la min ye CMDT ani a ma ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dɔgɔkun 2 ani a ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni bɔ bari ka d'a kan maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ CMDT kɔɔri minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ayiwa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔra papiye min bɛ dɔw kan sɛbɛn min bɛ dɔw kan ka yira k'a fɔ a wari ani a fɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen sarala n'o o ye mobilibatigiw minnu bɛ taa ni kɔɔri ye olu ka wariw sarala nka o papiye kelen o de bɛ tila ka segin k'a ladon tuguni o wari o bɛ taa maa minnu dufa la o de ye maa 2 ninnu ye ayiwa waati jan u kɔni u y'o kɛ nin baara in na gatɛgɛ kɔni dar'u kan siga kɛr'u la ko wari min yɛrɛ kɔni yer'u kɔ o de bɛ t'i jɔ fɔ miliyɔn 600 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la nka u bɛ fanga ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na Bamakɔ yan nɔ an bɛ taa an ka jamana kɔ kan i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jamana ko kan kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Alizeri ale ye jamana ɲɛmaa ni ale ye Abdelmadjid Tebboune a kɔni ye tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnna min b'a jira k'a fɔ olu ka jamana fasa a kɔnɔna la yɔrɔ min tun bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko couple ni a yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Faransi jamana yɛrɛ kɔni ma o min n'a kun samara ka bɔ olu ka jamana fasa yɛrɛ kɔni kɔnɔna la san 2017 yɛrɛ waati la ayiwa a bɛ tali kɛ Faransi wale min ta ka min ye Alizeri jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ don u ka n'o ye u ka jamana fasa yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ Faransi jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ kɔni ye baarabaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ka hakilina kuraw ta min b'a to Faransi ni Alizeri olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka don da kelen fɛ cogoya min na o m'a bali jamana ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye ale yɛrɛ kɔni ka sigi ko kura tuguni ayiwa min ye nin fasa in ye ka se ka o don tuguni u ka jamana yɛrɛ kɔni fasa yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa i b'a ye k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni y'a ta a b'a fɔ nanzarakan na ko Faransi waatiw yɛrɛ kɔni tɛmɛna n'o o ye kɛlɛw olu waati yɛrɛ kɔni tɛmɛna ayiwa a ko bi an bɛ waati min na olu ye kɛlɛ jugu min tun b'u kɔ k'a datugu i b'a fɔ maa min n'a y'a ka livre kalan ka se ka o datugu cogoya min na a ko Faransi a ko waati sera waati min n'i ye wale jugu minnu yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa i b'i sigi k'a bɛɛ lajɛlen k'a dantigɛ ayiwa ko Faransi k'a labɛn o baara ninnu yɛrɛ kɔni kama ko nin ye Faransi ka jaabi ye ka d'a ma ayiwa a ko tiɲɛ waati ayiwa n'o o ye ayiwa olu ka tiɲɛ yɛrɛ kɔni waati ye ayiwa ko o kɔni o selen yɛrɛ kɔni filɛ nin ko olu Alizeri jamana yɛrɛ kɔni olu ye a laɲini u bɛ balo bi ka balo sini jamana in a jɔlen bɛ to bi a jɔlen yɛrɛ kɔni a bɛ to sini kudayi a bɛ to o jɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o min n'o tun bɛ jamana fasa yɛrɛ kɔni kɔnɔ san 2007 la o kun fosira ka bɔ a kɔnɔ nka jamana ɲɛmaa min ni ale ye Abdelmadjid Tebboune ye ale seginna k'a don a nɔ la tuguni halisa an bɛ to nanzara jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi olu ka minisiri kɔrɔ min tun bɛ Jean-Yves Le Drian ale kɔni y'a jira k'a fɔ Assimi Goïta ayiwa ko ni a y'i ɲɛsin Irisi jamana yɛrɛ kɔni ma o ye a sago ye bari ka d'a kan ayiwa min o kɔni ye a ka laɲini ye wa o y'a sago yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ɲɛsini min kɛra Irisila ma hali n'o y'a sɔrɔ a digira Faransi la a ko ayiwa a kɛlen kɔni kɛra nka don n'a nataw la an bɛna an sigi ka se ka a ko yɛrɛ kɔni lajɛ i b'a ye ka bɛn ni dimanche don yɛrɛ kɔni ye juin kalo tile 11 ni laseli min yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka télévision so min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko France 5 minisiri kɔrɔ ni o ye Jean-Yves Le Drian ye ale kɔni ye i da don a la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko a y'a jira k'a fɔ bi Faransi ka finitigilaka minnu don olu yɛrɛ kɔni tun bɛ Mali yɛrɛ kɔni na olu yɛrɛ kɔni bɔlen kɔfɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko Assimi Goïta a y'a laɲini ka se ka i ɲɛsin n'o ye Irisi olu n'u ka kɛlɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'olu bɛ kɛlɛ kɛ jago la hali n'o y'a sɔrɔ Mali ɲɛmaaw olu y'a fɔ buru ani file bɛɛ lajɛlen na ka yira k'a fɔ olu ni jamana de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ni min ye jɛkulu min bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ ayiwa kɛlɛ kɛ tɔnɔ la k'u n'olu yɛrɛ kɔni tɛ Faransi ɲɛsini min ko o ma Mali ɲɛsini min ko ma a kɛtɔ b'a la ayiwa ko don n'a nataw la an bɛna an sigi k'a ko yɛrɛ kɔni lajɛ Faransi olu ka minisiri kɔrɔ o yɛrɛ kɔni ye nin fɔ n'o ye Jean-Yves Le Drian ye wa i b'a ye k'a fɔ a ye jalakili yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta tuguni kuma in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Irisi olu ka finitigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ ko olu bɛ ka bingali wale ni dantɛmɛ wale ka se ka o ta ka malidenw sɛgɛrɛ Mali la an bɛ taa Chinois jamana kan olu ka jamana ɲɛmaa Xi Jinping ale kɔni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ dɛmɛ la ka ɲɛsin Irisi jamana yɛrɛ kɔni ma a ko u ka sabali ten ka nkalonjugu ta k'a da Chine jamana yɛrɛ kɔni na a ko Chine ma dɛmɛ foyi ta ka ɲɛsin Irisi jamana yɛrɛ kɔni ma fɔlɔ a ko ni Chine yɛrɛ kɔni ye dɛmɛ yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin Irisila jamana yɛrɛ kɔni ma ko wa ko hali Ala yɛrɛ tɛna nanzaraw olu yɛrɛ kɔni bɔ o yɛrɛ kɔni na ayiwa a ko bi ayiwa an bɛ fɔ cogoya min na min ye dɛmɛ ye ayiwa olu m'o ta ka ɲɛsin Irisi yɛrɛ kɔni ma a ko diɲɛ jamana
jamana bɛɛ lajɛlen min kɛ bi ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa ko ni i yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya n'o olu ɲɛ dar'o kan don min na k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen mina don kɛlɛ in na n'o ye 3e guerre mondiale n'o olu ye o ye don min na o ko olu yɛrɛ kɔni bɛna dɛmɛ ka se ka o ta k'o ɲɛsin Russie jamana yɛrɛ kɔni ma ko nka bi an bɛ waati min na ayiwa ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'i hakili sigi olu yɛrɛ kɔni bɛ lajɛli yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Russie jamana a bɛ ka pogo don cogoya min na jamana 50 ɲɔgɔnna si la minnu ni olu bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ma ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi dunkiwariw la tuguɲɔgɔn ko min n'a b'o kɛla ni anw ye ko caya ko jidi k'an ka jaw cari diɲɛmaa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na ayiwa nin baara in bɛɛ lajɛlen na bɛnna Awa Jara ale ni Fatumata Tarawele fo ka taa Mayimuna Tarawele olu yɛrɛ kɔni fɛ an b'a fɔ Ala ka tile yɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma